kuma tɛ telefoni nana n'a ka tɔ bɛɛ la an fɛ yan musow bɛ kɛlɛ i b'a mɛn k'a fɔ ko cɛ y'a minɛ whatsapp la ani cɛ wɛrɛ de tun bɛ kuma la yanni muso yɛrɛ ka furu ani cɛ dɔ tun bɛ ɲɔgɔn bolo kulonkɛ la jɛnɛya la furu m'o jɛnɛya tigɛ dɛ hali furu kelen kɔfɛ i b'a ye o message de bɛ continuer furu muso ni wali cɛ wɛrɛ cɛ kɛnɛ ma anw ka furu kɔnɔ bi a bɛ muso kunda cogo min a bɛ cɛ kunda dɛ cɛ caman fana bɛ yen a ye muso furu hali o furu min kɛra o m'ale bali ka kuma wali muso wɛrɛ fana fɛ kɛnɛ ma ni telefɔni sababuya ye o whatsappw bɛ ci o vocalw bɛ ci o bɛ jaabi o photo juguw bɛ ci ɲɔgɔn ma walimuso dɔ b'i to furu la k'a yɛrɛ photo lankolonw ta walima a b'o video kɛ k'o ci cɛ wɛrɛ ma o cɛ fana bɛ furu dɔ de kɔnɔ muso wɛrɛ de b'o muso min furulen don o ni cɛ min furulen don olu de bɛ kanu na bi minnu ma furu olu ta bɛ kɛ cogo di sisan an minnu furula furu kun ye a ka ɲɔgɔn minɛ ye aw ka ɲɔgɔn bali ka bɔ kojugu ma mais furu kɛra o de ye kojugu dayɛlɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ o telefɔni ko tile de kɛra sababu ye bi ka furu caman jigin ɲɔgɔn o bɛ ɲɔgɔn kan ye kɛnɛma e t'a kalama a bɛ k'i ɲɛna ko bɛn bɛ yen ka sɔrɔ tasuma bɛ ɲini ka na don dɔ la kelen na cɛ bɛ ka muso janfa cogo min muso fana bɛ ka cɛ janfa o cogo kelen na o furu kɔnɔ a bɛɛ ye nin de ye sariya ye mun fɔ nin na a bɛ ka baara min kɛ haramu don a man kan tɛ